ko bini bini sauyo ango saba ucaman tarida kama kau kera bini bini saye ango saba ucaman tarida ango bini bini sauyo ango saba ucaman tara karama balango faningera bini bini saye bele bele ndame soni kungoche kusafiye ni maninsa wele wele nansonga disala ta fosa wele wele tukoro nereba bunzale fizifasa safiye ni maninsa wele wele nansonga disala ta fosa wele wele ngo tukoro nereba bunzale fizifasa kwaye nanga nyonzoro danguna ye danguna ko nyefo mandi anga nyonzoro danguna biko danguna ko nyefo mandi kwanga nyonzoro danguna je danguna ko nyefo mandi ana nyonzoro danguna bi danguna ko nyefo mandi koto iyayo nafranga lobe ko kolo to kutesa kono ko kanga robe kande kolo to ma kolo to kute ayi kodo fodo be kanga doni fo suno fota de tambulo ya feu ngo fota de tambulo ya no awo karamo kana na ngata mande ndo foga ko nan sere no kibiche bakoro yirana iu yirana siga fo itara ngwi iu yirana siga fo itara nyu yefo no koyi ngima ngonga nyana maya kono kati wakoro nyini kuye okadinye kabaro nuyo okadinye awo engo karamo ngo dobet nangele on soro ka wodala wabede ka buli ka bribri karamo ngama fakariye ama manyanye ama kuku nganzo mana ye ama sirablen karamo ye ama kele ku jangna ye koy ayi ngwanga yeta dana chemo baga yo ma faragara anye sirigi wachara ye kuchala ka gido karamo ye segu aho ngwanye bamananga ye sokoro kwa kone aho kanjo manju moke selekuna wojine koni kame mini yandu utikila kaufu ni ore na yanno kasokro kaufu koka bolonzon sigi fonfo kajibu abela jelede karamo ko anyu yoro nyini ku ye kanye da ka karamo ngandara nyeda lay kaburu kade awa antara nyeda lay seleka faraba gona faraba koni andara nyeda lay seleka de lenge koro koni ngol lenge koro enno ama kanga segu yede anya togode me karamo ko nangata ego sigate mina koni sira dofoka ku dalembe de ngwiko ku dalembe nino ngo sigate no karamo no komo so ko negatigi nunu ngu dalembe sigate na karamo andara anan koro ye nyoanye koy anye folibla ankoro la uyan lamine ninga sigiro damo awo ode yansigi wa ode bambla kuma chama ninga na nga jige bi da uka belebelo singoro ya koy sino kuma da de tambulo ya karamo ngo kuma da de tambulo ya mada tambulo de awo karamo ko kene do mande do fodo ko beni do fo kaka karamo ma mo ko nan sere anno koni trebe se bi nyoanye
ngima fona sira kenenga ko ni tere mise bi nyoanye ale ba babi ka singoroma cheshiye wolonfla ngo sigaten na fe wa karamo nana ni tere mise nyoanye de ba ngo fani jara ngo nana ngo ni tere mise nyoanye hawo ka barake nyonye ka je nyonye e ka hagili kele nyonye ka karamo bo nyongo fu tere mise jurula kenenga yanno balango fonde ya foyena ngo balango fonde ya foyena bamange koni kwame nongo zoga ikajibu aye ko bire ga soro bamange ngeme ga mbala ko ta ko ninga sa se yorola ne ba do anga chiuse ba do ngone ba do nje nywando ngono fo nywando mbade do hakili kile nywando abika anga chiuse ba yo sigate na fe o chu ko sigi ko jama ka cha ko jama de ga cha bamange ma fula nyini koy ayi ko kelemene bo hakili kasi ngo hakili kasi karamo ko amale ko dumba dantande do insondable kono ko de nyini wolo finde ko ni nasorola akamine amine ne tabode ko aka bara de wa bara keneka karamo ko na bi yere siraka no bi magonya ayelo kangata kona bisega yele fen o fenga ninya kibola ayelo bede kangata awo kadaka ami yere yini dela ante ma yini na de ami yere kun karandela ante ma ko de ore ka fo mande ka nogo bola ka bampeu mande ngama ko mi yere kun karandela ante ma yini na nango kele ko ne kodo konango kele kon kamen nema mbamrute marfate ay an kamemi wanini do bala ima fogo domina kone ami mande mori yini ka dese wala furo kono na wantu suroi misiri kono na ante musonani ga so kono na ambo woloma ko banyete daw ka dugu bola na anu tebe o bala ede nyebula ibu yorodo itu yoro irana o gabo o ka fen fa esabi min famu bala tu yoro irana o gabo o ka fen fa min famu akele mem malo ya ede karamo ko akele men libuye karamo bali ku de bigu sigibi furu nyogo nyana kanu nyogo nyana hagili kele nyogo nyana dine kele nyogo nyana asudo nyogo nyana kan galotige beba do min yen galo e foga suko foga dugu je karamo mande mor ka fota bana mande ngo mande mor ka fota bana folo utngo kan sarale do bi ko kan yere de bi ka mo fono sara nganga tana me gata me na se ni tato e minga cheula kana sigara feu o segindo no mu tasara bi do hila de kokma name jibo karamo yi o ba sura nyongri ledo ninga fugula oboku da ka woro tanda furala ka jita ambulo koy ka dodi samo ninga dodi dugumo ko tokle ko soro make rola kuka tomasigi kamoro hakili ka se koni blane ki mamone ka nyini tayni balama ima foko teremso ngo kelebe safe ngo wangoni mabo jona ka fo demisanu yena dobi sunga tlefa ira adingela de ngo yentede o ngoro ngo ngafie ngoni teremso ngo tlebe safe ngo kabine muye folo ngone ko de mbake miye fiu bala ngono go kelebe safe ngo ngo bega fo idinye to mina kuna ko teremso mega fo ko kelebe safe kana tlefa ira demisanu na o safe la ko tede ai ngu kame kele refa ma dede ma koni kele famba be mimbulo ukambode ma ngo dame yoro mina bala ni yoloje ka do ka nyefoli loje ka be soro dugude kono ngo bala ngo kabi yengi ba ka fugo mani nyenyo maje
ale tɛ dusukun kɔnɔ a bɛ sanfɛ de ko ale tɛ dusukun kɔnɔ kɛlɛ faamaden o dan bɛ kuncɛ sanfɛ de n k'u kan b'o de ma ne ka yeta la dɛ n ko ne m'u ye fɔlɔ dɛ n ko mɛ ne kɔni ka yeta la bala ni ne y'u ye don o don i kana siga rɔ n'a ma kɛ ne ta ye n ko i kana ɲɛɲini yɔrɔ k'a la a ko kalanden k'e ko ten n ko e ma siga o la fewu wa tɛnɛ min n'a ko kɛlɛ bɛ sanfɛ ne ko n k'a kan bɛ faamaden de ma dɛ k'a ka bɔ an k'o de labaara karamɔgɔ y'o de labaara balanko fɔ ni jɛra bamankɛ n ko n'a jɛra ka jɔ ka baro ka caman fɔ ɲɔgɔn ye ɲɛnamaya in kɔnɔ ayi bamanan don fewu n ko bamanan don fewu siga t'o la fewu cɛ min y'a ye i m'a ye ayi kana siga o la fewu n ko a taa ni manju mɔkɛ cɛ n taara n jɔ kaburu la fo n jɔlen gabɔ o y'a sɔrɔ Seku Ture nana bɔ ka taa n'a ye n ko min y'a dabiri anw mɔkɛ da la Sikaso fo n ka taa cɛkɔrɔba in kaburu la dɛ ne ye terrain ta Libreville spécialement ka taa ɲɛ da kaburu kan terrain bɛ fɛ bi m'an bila ka cɛbakɔrɔ yɔrɔ ɲini n ko bi de m'an bila ka cɛbakɔrɔ yɔrɔ ɲini n taara ɲɛ da Samori bɔ dingɛ ka fɛ o a ɲɛfɔ man di n ko a ɲɛfɔ man di nka n'a ɲɛfɔ kuma sera fɔ a ka ɲɛfɔ ko bɛ kuma de bolo n'a ye kuma tɛmɛ a ɲɛci bɛ dɔgɔya o kuma lemuru tigɛlen bɛ min kan an bolo a yɛrɛ ye min dɔn an bolo n'an y'a dɔn k'o ye minɛta de ye wulibali t'an bolo dɛ nka ni cɛ o cɛ k'i b'o sɔsɔ ni min ye dɔɔni kɔni kɛnɛ ka tigɛ na k'i yɛrɛ la o ɲɛfɔtɔ fewu an ye lemuru tigɛ min kan k'a fɔ n'i ye den o den ɲɛnamaya kɔnɔ k'i k'a dɔn k'u bi fa dɔw ni ba dɔw de nɔ na olu fana bi fa dɔw ni ba dɔw nɔ na anw ko an ma siga don min na a siga t'an na an b'an bɔnnaw de nɔ na minnu y'an to yan u m'an walelankolon to wa u m'an tɛgɛlankolon to karamɔgɔ k'u y'u ka ɲɛnama bɛɛ lajɛlen kɛtɔla daminɛ ni min ye dɛ kɔn ma maa ye min bɛ se k'a bɔ o kɔnɔ olu ko maa ye kelen ye ko danbaa ye kelen ye ko sebaa ye kelen ye ko faama ye kelen ye naani don danbaga ɲɛyɔrɔ don ka saba to an ye n ko n'a sɔrɔ n karamɔgɔ la u ye saba de to an yɛrɛ ye ko sira ye kelen ye jo ye kelen ye sɔn ye kelen ye karamɔgɔ ko ka sɔrɔ k'a t'an bolo de tugun ko an ka ɲuman de fɔ an ka ɲɛnamaya kɔnɔ an ka ɲuman kɛ wa an ka juguman to ko ka kodɔn k'an tilen ka baara k'a dɔn ko an nana ka ɲɔgɔn dafa karamɔgɔ ni ɲɛfɔli tɔ bɛ nin kɔfɛ o ɲaci ka dɔgɔ ko n'a tɔ bɛ nin kɔfɛ o ɲaci ka dɔgɔ o kuma anw b'olu de nɔ na yan an bɛ manden dɔ fɔ kɛnɛ sinfo bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ fɔ a kɛyɔrɔ la k'a fɔ a kɛ kuma na k'a fɔ ka bɛn a ka wulikajɔ ma a n'a ka cɛsiri ka bɛɛ lajɛlen kelen kelen n'a fɔ i yɛrɛ ye k'a fɔ n dɔgɔninw ni n denw ma a kana manden mɔri ka ni dugubila nkalon tigɛ ninnu a kana ninnu ta ba la an ka taa a ye ninnu to anw kalandenw bolo a ye taa ka sɛbɛko la a ye taa ka sɛbɛko la a ka ninnu to an kalandenw bolo ka d'a kan ni maa min tɛ manden dɔn ni maa min tɛ dɔn manden tariku la ni maa min tɛ se ka dɔ lakale manden dɔ fɔra ninnu mi k'i bolo kamanaganko ye kɛ ninnu tɛ kamanaganko ye o karamɔgɔ hala tɛ se danayafɛn dayɛlɛli ma koyi ayi kana maga maa si ka danayafɛn na a ɲɛfɔ manden yan dɔrɔn ngi k'a ɲɛfɔ manden yan dɔrɔn o kama n ko karamɔgɔ ma n ko karamɔgɔ n ko ne kɔni n dalen bɛ kelen n'a ko la kunun yɛrɛ tiɲɛ bɛɛ tɛ bi tiɲɛ ye o jango mɔgɔ ka t'i yɛrɛ sɛgɛn kunun nkalon nɔfɛ ko dɔɔni de ye sɛbɛnni dilan ko ale yɛrɛ bɛɛ tɛ k'u sɛbɛnni kɔnɔ awɔ n ko karamɔgɔ n ko
an mɔkɛ ne yɛrɛ bɛnkɛ ye min kɛ n'o ye Kanku Musa ye, Kanku ka Bala Musa. Kanku ka Bala ka dukɔnɔ fini nɔgɔlen tun bɛ se ka ko du kɔnɔ nka a kana jigin Kanku ka Bala la koyi. Aw ka segin ka taa fɔ a mɔkɛ kɔrɔba la kɛ. Awɔ. Buremalen Konare, aw ka segin ka taa o la. O la teriya fɔlɔfɔlɔ n k'o sɔrɔla mun fɛ ko ji ko gɛlɛya. Ko jɛɲɔgɔn dɔw y'u ka ala deli k'a ye wa o ye duwawu de k'a ye ni ji nana. Ale yɛrɛ y'a ye sa n'o tun ma kɛ tuma dɔ la a tɛna fɔ a ɲɛna de ko a na kɛ ka tana dɔ tiɲɛ. Ale yɛrɛ bolo o y'ale ka ko sɛbɛntiya. Ale fana y'i bolo kɛ ko in na k'a kɛ sɛbɛkoba de y'u ka bulon kɔnɔ ye koyi. Ale y'i bolo k'a la k'a kɛ sɛbɛkoba de y'u ka bulon kɔnɔ ye. Nka karamɔgɔ ko bɛ bɔ ɲɔgɔn ma cogo dɔ la cogo wɛrɛ la n'a sɔrɔ tɛrɛmɛsɛ la. Karamɔgɔ n'i y'a sɔrɔ o don ko dɔnni tun bɛ yen nɔ. Ngo ni tun ye Buremalen Konate ta ka taa n'a ye ka taa Arabi Saoudite dugukolo yaala k'a ban pewu ka segin ka na n'a ye ka na fɔ ko minnu k'i ma k'u ka ala deli y'u ka fɛn na ala kumana yɔrɔ min na yan de don a kiraw sɔrɔla yɔrɔ min na yan de don a kiraw ka ɲɛnamaya tɛmɛna yɔrɔ min na yan de don wa a kiraw bɔnnaw ɲininka o b'a f'i ye k'olu mɔkɛw ko waati kɛra olu mɔkɛw tile la ko cɛbakɔrɔ tun bɛ kilo 30 ɲɔgɔnna taama ka tɛ i mini ji de nɔfɛ ka na yarɔ olu ka koliko kɔni mɔgɔ bɛ se ka yɔrɔ kosɛbɛ dɛ. O kama saniya ko kuma ka d'u ye ka kuma na kosɛbɛ kosɛbɛ n ka taa n'an bɛ ka taa n ko ne bɛnkɛ ni ne mɔkɛ Buremalen ni maa k'e ma ko fɛn bɔra nin de kɔnɔ k'o ye ji nati o kuma nin dugu in sigibagaw ninnu tɛ ji ko lahalaya de kalama wa o t'a dɔn ko ɲaci bɛ ji la ɲɛnamaya kɔnɔ o dun bɛ boli la a nɔfɛ dɛ ji dun tɛna olu yɛrɛ fɛ yen nɔ. N ko Bala ka bɛn ne ka ɲɛɲini ma maa tun bɛ nin ko ɲɛɲini ni hakilisigi ye. Ka bɛn ne ka ɲɛɲini ma n ko maa tun bɛ nin ko ɲɛɲini ni hakilisigi ye. N'i ye tɛrɛmɛsɛ min tɔgɔ fɔ a ye kuma min fɔ Bala n ko kuma nin fɛn b'o kɔfɛ n ko fɛn b'o kɔfɛ o turabu cɛko 7nan na n ko turabu cɛko 7nan na kalanden min bɛ turabu dɔn ko n'o y'a da o bɛ fɛn bɔ a kɔnɔ k'a yiri la Bala n ko kabako don dɛ. A ko n ko kana se ka yɔrɔ fewu. I m'a fɔ k'a ko kɛlɛ bɛ sanfɛ n ko n k'i ma n ko n'a ko sanfɛ fɔlɔ a kana tile fa yira denmisɛnninw na yen tɛ a kan bɛ faamaden de ma ne ka yeli la ne m'a fɔ n ko don dɛ n ko ye ne de ka faameli n ko a kan bɛ faamaden de ma o bɛ sanfɛ de dɔnni de y'a yira bi dɔnni sɔsɔbali la k'a fɔ ko a bɛ kun sɛnɛ de la. Karamɔgɔ n ko jama fila ma kelen bɛ k'a bolo kɛ min na o ko k'a bɛ dusukun de kɔnɔ n k'u tɛ sɔn kuma in ɲɛfɔli ma ka taa yɔrɔ jan ko maninfin ka ɲininkali ma an ka taa ninnu bɛɛ la. N ko karamɔgɔ n ko an bɛɛ sɔrɔla a kɔnɔ de ka mɔ a kɔnɔ ka cɛfini ta a kɔnɔ karamɔgɔ ka sɔrɔ k'a lajɛ ka segin k'a lajɛ de karamɔgɔ ka siran de ko est-ce que ne ka jateminɛ ni ne ka miiri selen bɛ min ma nin ko in tiɲɛni kɛ nɔ na a tiɲɛ yɛrɛ ni k'i b'a fɔ a jamakulu ye i laban tɛna taa kɛ an yɛrɛ dama minnu kɛ bɛ ka ɲɔgɔn ka jɔn ye bi n ka cɛ jɔn fana bɛ k'olu bɛ kɛlɛ la olu ma taa kalifa yɔrɔ foyi sɔrɔ la fo Turelakaw ka bulon kɔnɔ Mali la ou ko Moriw ka so a kana wuli kana joona an ka taa yɔrɔ yira la a y'a sigi bani a y'a sigi wa u bɛ taa k'a sigilen to a ye n'an ka taa anw de b'o taa yɔrɔ dɔn a ye n'an ka taa an bɛ taa yira la i komi Bala n ko fɔ ne nana Manden dɔ fɔ yira anw na cogo min na kɔni a ye n'an ka taa a ye tɛrɛmɛsɛ n'u sɔnna ka na an bɛna n'u ye koyi kana an bolo da an ko an kɔrɔ ye dafa jajamadi silanw kɔmɔ bɔkarinw kɔmɔso kɔnigɛ tigi anw kɔrɔkɛ ale ko kogo ni nguru ni bari de don ko n'a y'anw cɛ sirilen y'a nɔfɛ ko a kana an ta kɛ dɔwɛrɛ dɛ ko n'an nalen t'a bari k'a kolo gɛlɛya an nalen b'a bari k'a cɛɲa de o kuma an ko an da yen
mande mori ma fɛn o fɛn fɔ min ka fɔ denmisɛnninw ɲɛna dɔrɔn ko anw ta ye n kun digi n k'i kun digi de ye ko sara foyi t'a la ni naretɔ tɛ anw ta n kun digi n k'i kun digi de don sara foyi t'a la ni naretɔ tɛ cɛ ka 20 t'an kɔnɔ muso ka 20 t'an kɔnɔ n'i ye ji y'an bolo an yɛrɛ de bɛ dɔ kɛ k'a da o kuma ka tila ka sɔn k'an jigi da ɲɔgɔn kan ka sɔn ɲɔgɔn ye ka koto ɲɔgɔn ta la ka da la k'a fɔ ko an yɛrɛ dama in de bɛ se ka bɔ a kɔnɔ an kana jɔ an yɛrɛ la dɛ ayi ni fɛn o fɛn y'i kɔnɔna kan i kɔfilɛ sa a dɔ k'a b'i fɛ yen cogo min na a tun bɛ sɔrɔ yɔrɔ wɛrɛ la ten fɛɛrɛ jumɛn y'o tigiw bɔ u ye dabali jumɛnw tigɛ a ɲumanw fara i boloda la ba n b'i ka ɲuman fara i boloda la an ka taa karamɔgɔ ne k'i ma ko ne n'u ye ɲɔgɔn ye karamɔgɔ ko ne ma fɛn kalan dɛ ayi ne tɛ kalanbaa ye nka karamɔgɔ ko ne ye yaalabaa ye ka tila ka kɛ jateminɛkɛla ye ka kɛ kɔlɔsilikɛla ye karamɔgɔ ka ko ɲɛɲini ɲili bɛ se minnu kɔrɔ k'o dɔnnigiriba in de ta k'a dan kun karamɔgɔ nka bɛ taa min i tɛ ni fili ka bɔ i bolo kuma dɔw la karamɔgɔ i mana fili cogo cogo i bɛna nɔfɛ de koyi ka d'a kan i tɛ san 10 kɛ ne sɔrɔ dugu mɔ dugu kɔnɔ ba maliba tɛ san 10 n'a haya dɔ ma jigin ɲɛna ayi ni cɛ min ko kurati ka jigin ko k'i yɛrɛ lafiya k'i sen bara caman jiginna an bɛɛ ɲɛna karamɔgɔ nka caman madarasa kalandenw wulila Mali kɔnɔ kuma min na ka mankan wuli k'a jɔ an ka kiraw kulila ni nin de y'an dala an ka kulekara nin de y'an ka misiriw kɔnɔ an ka zawiyaw kɔnɔ a ye wuli k'a jɔ dɛ awɔ an balima minnu nalen don minnu bɛ kulisi sen tigɛ tile fɛ ka juru tigɛ su fɛ ninnu tɛ diinɛkɛlaw ye dɛ arabu de ye k'u sara an b'u bɛɛ sara cogo dɔn Mali in kɔnɔ awɔ ni maa min ma da la arabu ka waritigi ba dɔ nan'u dɔw ta Senegali ka taa diɲɛ bɛɛ yaala n'u ye k'u pɔsiw fa ka na o wariw de nalen don u bɛ fɛ ka na an ka tarikiya de tiɲɛ an bolo u bɛ fɛ ka na an ka diinɛ de tiɲɛ an bolo u bɛ fɛ ka na an ka kirako de dɔgɔya ko kira yɛrɛ n'an bɛɛ ye kelen ye ko mɔgɔ don ni maanifin ka miiri sera nin ma ka ban ko ni maanifin ka miiri sera nin ma ka ban k'o ma kɛ fɛn ye wa karamɔgɔ n ko karamɔgɔ n'i b'a durubili kɛ cogo yɛrɛ dɔn kana sira cɛ 100 ya défense la ɲɛ kali ye awɔ ninnu ka durubili n ko n'i b'a kɛ cogo dɔn kana sira cɛ 100 ya défense la i bɛ tɛmɛ sa karamɔgɔ i bɛ tɛmɛ hali ninnu man ɲi karamɔgɔ an faw n'an ka kiraw ye nin fɔ min kɛ anw ka cɛkɔrɔba minnu fana bɛ taabolo kɔrɔ la olu y'u cɛsiri dakisɛ sɛnɛ fɛ k'u cɛsiri tiga sɛnɛw fɛ an ka village la ɲɔ sɛnɛw kaba sɛnɛw karamɔgɔ dugu cɛkɔrɔba min tɛ taa hali a yɛrɛ ka du foro la ka t'i ɲɛ d'a denw kan ni foro ɲɛna foro ma ɲɛ a ye ko bɛɛ to denmisɛnninw bolo sa ko kɔrɔ nana k'i sigi nka n'a fɔra ko karamɔgɔ foro sɛnɛ bɛ yen don min o bɛɛ bɛ taa daba ta k'i biri karamɔgɔ u ye baara min d'anw kan u m'a d'aw duguba kɔnɔ mɔgɔw kan aw t'a ɲɛ dɔn nka aw t'a ɲɛ dɔn aw t'a ɲɛ dɔn karamɔgɔ an y'a da u nɔfɛ ten nka cɛ tiga tɔni hakɛ min tun bɛ bɔ san kɔnɔ ka taa du kɔnɔ n ko kaba tɔni hakɛ min tun bɛ bɔ dakisɛ tɔni hakɛ min tun bɛ bɔ karamɔgɔ don dɔ a fara ɲɛɲini taw kan i ka ɲɛɲini olu ninnu de ɲɛɲini k'a dɔn kan ka d'a kan karamɔgɔ i yɛrɛ ka fɛ ani bala ko fana an bɛ karamɔgɔ sen kɔrɔ don dɔ la a yɛrɛ ka fɛ ko n ye kɛlɛ fana yɛlɛ sanfɛ yan dɛ n ko nin de ye kɛlɛ yɛlɛlen sanfɛ a ko a ko bamanankan a ko e k'i ma kalan ko ne sigalen bɛ yan dɛ n ko cogo jumɛn na a ko tariku dɔw bɛ kunkolo la nin nka karamɔgɔ n tɛ k'a f'i ye k'i ka da la dɛ mais ne ni bala an ye min kɛ an bɛ jɔ ka baro kɛ o diɲɛna dɛ
ngo jena mene ma farinya habada ka fo bala yana ngo kira jatigi ke de nere ai karamo wona mo fo bala yana ci wazira bo wati atron misra nyere la misra ga ko nyele dogo karamo odongo bala ma ngo bala ngo fenya mbi dinge kono ka se hage do ma ni ke ki ba nyefo mo chama yana ni mi ko lo ba ko fa do ne ndira ako chuko de bala ngone makala ngone inta nyena de ne makala de ne ya yenye de la mande moire sigile flen galon batke la furu yogo ni kanu yogo nyana aya kono fam malo jeni mina ka ka basani ndo safe kan sigini galon tigela de ibita fa yana ko ayo malo mindu kwa ka bwokulu kama akaka ka kira kanu kama aka wuli kata o malo mbo jamana na kira ma fona magobe don na ka ta shinwa kwa kata shinwa do asiatiku do akata loje ko ma kalande kwa yanya nyena de sugobiti kaka nyin ngalike anya yede karama ayambla lebu min gono ayambla namara min gono ayambla kodon baliya min gono nyena tige kono mina dota ka yirila ngo bala nin sara na manyoye tugun alla kale mande kana malo yara de afo kone ko kone nyede yaye ko makala ma yesebe fena ko nyire nyede yaye karama ngo tigi ya do hede ngo ka daka bala ne ga nyamna ya ala kono bala ne tara se Thailand ya suro ntara Chini ka nyini ka don ja an commerçant be keleme ka anjanfa abe ga do faso de kungolo la ko shinwa maloni malo boro kelente bo Chini kana Afrika de ayo nyina ko nyefo mawi malo boro kelente bo Chini kana Afrika ne de bugo fiye hal nanga mo mun yem malo boro kelen kanu ko ka abi donto ko ne de ba ko fenjugu donto anga malo be bo atla famba be bo Thailand ni Vietnam ni ne ma se Vietnam ngane sira o Thailand ni ra ngolo wuzigi ga okay ezige ko onte fato ya hage de ko Thailand de karamo ni sigi ga miro olu fono nganya na mayala yere ka fe ba ko kala bolu fono bulo safa ci go doro be ci go rela hay olu ga dane ya ko ne ka fa ko tigi be ko lo olu ba tasu no ko de mo ko ma shi se to ra sulu ko ni sino lugo ka to be na kanga bara de kata dron kudai Thailand karamo walu kanga yelana ngolu kanga yelana karamo walu kanga yelana de kada kanu wisigi kan loje donna an hine de bula amma nyima ko de bula karamo kabako dando ngo kabako dando dimi do nona ngo dimi do nona karamo ngo karamo ni sira o bango ku dongo do kisi ka jatemineke ka kolosilike ka nyingalike bagawla karamo ngonu ya nyefina ni ma fen fa mo fena ngone so ma fongo yifono fa la fa to ka karamo ngu yambi roja amada bure malenga blo kono na mo yan saba yoro jande ngomina nyefina sala tide ako todi ngo karamo ngabango kusigi kono na nanga mo koroba do e baroke ayella seli do kenema karamo wa ere mame fono hal ni ka woyaji dana dogo kun kele ma enno ni yenin la seli nun la ni ke bisika kinyo soro ka boka da kele ma ya karamo ibai ka fuko dimi do na mande ga dera fa bela jelena dore ma sama de ngo dore ma sama de muno na musoka dore min dando e ka musojo fangele ka yira jo fangele akololo to banko de yoro chama na kechugo chama ndila akololo to banko ko mi karamo ko be faranyo ngado ko
ko maa si kana ko ni nguru ni lɔja ni ɲɔgɔn cɛ ma n'an sera o yɔrɔ la an b'a fɔ ko an bi jɔ karamɔgɔ an ka cɛkɔrɔba 1500 dalen filɛ Bangkɔku o sabalen dugu ma fo ka yɛlɛma ko 7 kɛ n kɔrɔ 7 bɛn k'o ye karamɔgɔ kana taa ɲɛɲini kuranɛ kɔnɔ kana taa ɲɛɲini bibulu kɔnɔ a hadisa kɛnɛma de ditɔ fili ma min bɛ se ka ɲɛɲini bi yɛrɛ bɛɛ ka ɲɛ dɔn k'a fɔ malidenw ye ka d'a kan an kelen tɛ o ye dɛ Sénégalais b'o la Guinéens b'o la Gambiens b'o la Sierra Leonew b'o la Libériens b'o la Ivoiriens b'o la Burkinabés b'o la Béninois b'o la Nigériens b'o la Nigériakaw b'o la Mauritaniens b'o la Marocains b'o la an caman de b'o la o kama karamɔgɔ ngo a ye balkonɛsi de yira na Bangkɔku balkonɛsi an ka mɔgɔw bɛ taa n'an bɛ hôtel la n'an ye dumuni kɛ an bɛna tɔ de min ma balkon na dɛ a bɛ yɛlɛ quoi hôtel in ye balkonɛsi yɛrɛ de ta ye c'est à dire hôtel de 4 étoiles mais balkonɛsi nin yɛrɛ de ta don mais i b'a dɔn olu y'a labɔ kɛlɛ kɔnɔ cogo min na karamɔgɔ n'i b'a dɔn olu y'a labɔ kɛlɛ kɔnɔ cogo min na Bangkɔku dayɛlɛla tuma min na an ka mɔgɔ fɔlɔ minnu kɔnna ka taa Bangkɔku o tɔgɔ ye ko Nigériens ka t'u ka correspondance sigi ye bon Nigériens mɔgɔ minnu taar'u ka correspondance sigi ye o fanba ye Biafra de ye ɔ Biafra ni Hausaw cɛ ne yɛrɛ b'a dɔn i bɛ dɔ ɲɛ dɔn komi maninkaw ni Futafila cɛ ana tila ka bɔ k'a bɛɛ ɲɛfɔ an ɲɛna an b'a faamu cogo min na sinon an ma caman faamu nin yɔrɔ ninnu na dɛ donc o Biafra minnu taara sigi ye Hausaw ka waritigiw de ye voyageurs ye Hausaw mana na min bɛ Biafra den kunkolo la ɲɛnamaya kɔnɔ n'ale ye Hausa ka wari namara cogo o cogo k'a sɔrɔ c'est à dire ale mana k'a dalen bɛ fɛn o fɛn kɔnɔ na ale t'o ye k'a fɔ ko juguman kisɛ kelen bɔra parce que a b'olu bolo ko Hausaw ka wari bɛɛ jamana ka politique wari ou bien dɔ ye dɔ di ka mɔgɔ dɔ ma c'est à dire olu bolo wari fɛn o fɛn bɛ Hausaw bolo a bɛɛ source ye jamana wari de ye quoi o de bɛ Biafra den kunkolo la karamɔgɔ Biafra den tun bɛna Nigeria ko an karamɔgɔ na an kɔrɔkɛ lahi gana ko k'i ka sɛnɛkɛ daba bila dɔrɔn ka na i ka kalo 6 mago ɲɛnabɔ ka taa k'a bɛ se ka kɛ Angola de kuru nafolo quoi o ye caman girin ka na karamɔgɔ ko Biafra den de tun bɛ taa Bangkɔku kalo 6 n ka cɛ e n'a bɛ hôtel tila kalo 6 a bɛ si dilan tila kalo 6 n'a bɛ dafa ni 50 mobili bɛ n'i jɔ i la ko n bɛ fɛ ka tile 2 kɛ a bɛna taa Nigeria quoi karamɔgɔ o b'a sɔrɔ a y'a ka diɲɛnatigɛ mago ɲɛnabɔ k'a ban ka tila k'i kale a t'i sɛbɛn arabuw ka ala la a t'i sɛbɛn yahudiyaw ka ala la k'i sɛbɛn a ka dɔnni na ko fo ka taa ɲɛgɛ min ye ale tɛ kɛ fantanden ye tugun karamɔgɔ mɛ a wariw de sɔrɔ cogo tun man ɲi Biafra tun b'o wari ninnu sɔrɔ ni siriki min ye tellement k'a bonyana an ka mɔgɔ minnu bɛ Bangkɔku anw sigilen bɛ k'an bolo ja ko an ka to mɔna de ko an bɛ natigi kɔnɔ na Biafra bɛ kana wari ɲini bɔ fa bɛɛ an ka denmisɛnnin minnu fana kilo ka gɛlɛn o dɔw donna tɔn na Biafra b'a kabu b'a namara dilan ko dɔɔni don dɛ awɔ i bɛ don ka tɔn na su tɔ don nin don bi i ja la sira ni kuma caman n'i y'o bɛɛ kun ka dɔ ko a wari fu sara la n'a taara sa tiɲɛ yɛrɛ kɛnɛ kan sisan wala a bɛ kɛ komi Béninois ka bi Rusi ko ni quoi awɔ dɔ wɛrɛ tɛ o min kɛr'i la i fana k'a kɛ dɔ la i k'i ta ɲini ka na n'a ye a banna kɛlɛ in bɛ taa tan de a tun bɛ kɛ ten de ja an ka denmisɛnnin kunkolo gɛlɛn dɔw taa mɛ don tɔɔrɔ olu ye ka Nigériens ka sutɔ susogo don olu de tɛ se ka ko in kɛ Nigérien la fo olu ka ko in kɛ u yɛrɛ jamana kelen ɲɔgɔnw na u kan kelen fɔ ɲɔgɔnw na wa karamɔgɔ ko duman b'an kan kojugu ba karamɔgɔ o y'i fa caman saba duguma ye dɛ
ngoyi fa caman tɔ da duguma faso nafolo i komi kangu musa y'a kɛ cogo min k'i ɲuwa bɛɛ la dɛ ngo b'a faso nafolo bɛɛ ta ka taa da su kelen ka diɲɛ ka sɔrɔ kana bin galonba tigɛra badun ɲina dɔw tun bɛ keguya fɔlɔ olu bɛ koli dɔw siri k'a fɔ bon a ye nin koli kɛ hali a ye koli kelen kɛ n tɔgɔ la a k'a kɛ fɛn ye sa a k'a kɛ a ka bin k'o kɔnɔ quoi nin sera ni jɛɲɔgɔn ye n'olu sera ka hinɛ na ka nasɔngɔ di a sɔrɔ a kɔnɔ a bɛɛ bannen de ye nin ye karamɔgɔ i bɛ k'o fɔ min ye n k'o yɛrɛ sen bɛ kura e t'a kalama n'i tun ye hakili sigi an b'a ɲɛ f'i ye sa hali a tɛ gɛlɛya n ko hali a tɛ gɛlɛya karamɔgɔ ye banko ko sigi ka de ye o bɛ banko ko ka sigi kan sɛbɛn de kɔnɔ kokisɛriya kokisɛriya karamɔgɔ an kelen tɛ koyi u ye min da arabu kan yanni nin ko in ka bɔ bankokaw ka nigerian denw fana kalala pataya night club na yen nɔ ka cɛ nigerian fana ka wuli k'a kɛ dɔnni ye sa k'a kɛ do ye ka filimu tourner ka tɔw bɛɛ gɛn ka taa fa dɔ la ko yɔrɔ wɛrɛ ta kamalen n'i ye banko ko sigi kan de i komi Nigeria an kɔrɔ minnu ye yen kɛ olu b'o dɔ sa n ko Nigeria sigi kan de y'o ye haya fɔlɔfɔlɔ min bɛ f'i ye Nigeria ko n'i ma foyi mɛn anglais kɔni na put my on i gɛlɛya i k'o mɛn dɛ n t'a fara kan kana to ka to ni la dɛ karamɔgɔ ne ye anglais kuma fɔlɔ min mɛn Nigeria o y'o de ye put my on karamɔgɔ ko min kɛra i la o ye banko ko sigi kan de ye e bolo ko kabako don wa o tɛ kabako ye banko ko o n'a ɲɔgɔnna caman o m'a faamu de n k'u m'a faamu de n'u y'a faamu don o don ko cɛ tɛ si banko ko ye koyi ayi o ni ninnu tɛ k'a ye minɛn kelen kɔnɔ ninnu tɛ k'u kɛ foyi ye ni fa tɔw tɛ Nigériens tun b'o ku nin kɛ Nigériens denmisɛnninw u bɛ se ka 1,000,000 yirikaw sɔrɔ ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ nka u ni Chinois minnu ye affaire kɛ nin ka cɛ a polisi chefs n'a fɛnw olu bɛ min sɔrɔ Nigériens ninnu t'a 50% sɔrɔ oui ok après Nigériens nana commencer u b'a kɛ Mauritaniens fana na ani Marocains ninnu ni Mauritaniens denmisɛnninw b'a kɛ kɔfɛ an ka mɔgɔw nana don a la u b'a kɛ u yɛrɛ dama de la bankow sigi kan de don ni i dɔgɔnin bɛ yen nɔ n'i sɔrɔla la a bɛ jɛ sinji kɔ don k'i t'o bolo nko ni fila ni ɲɔgɔn sigilen bɛ banko ko n'i sɔrɔla o tiɲɛ kɛnɛ ka don o don a bɛ jɛ kɔ k'i to yen nɔ i b'a dɔn a bɛ jɛ kɔ min nɔfɛ min fɔra ye misiri la a b'o de kɛ tiɲɛ ye o don ka sigi bila ka badenya bila ka teriya bila ka wolo kelen ɲɔgɔnya bila ka fɔ dɔrɔn karisa tiɲɛ yɛrɛ la ne tun bɛ fɔlɔ jigin nin ye quoi ka d'a kan o b'a kɛ mɔgɔ la i b'a sɔrɔ ye mɔgɔ min ma jigin ni o kɛwale nin ye ne m'a fɔ ko caman kɛwale tun don dɛ nka karamɔgɔ a y'i sɔrɔ a kana bali la dɛ namara dilannen de don banko ko sigi kan de don n bɛna ɲɛ f'i ye hala tɛ gɛlɛya an karamɔgɔ a daminɛ yɔrɔ daminɛ cogo dɔ de filɛ nin ye ta quoi an ma cɛya sa wa kokisɛri ma cɛya wa an yɛrɛ dama de bɛ ka ɲɔgɔn kokisɛ sa o kokisɛ ta tɛ sɔrɔ Chinois la bilen ani Chinois ye caman kɛ sa an yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn kokisɛ la ayiwa ne de b'a dɔn anw bɛ ka hôtel la nka e ka Mali julaŋana ye jɔn ye jɔn bɛna sanni kɛ n'o taara fo e bɛ baw fa i b'a invité o ye jɔn ye n'o ye ne ci kelen min na don min na dɔrɔn ka cɛ ne bɛ t'o sa sɔngɔ yɛrɛ la ka na tigo tigɛ u b'a fɔ ko nɔgɔ i ye caman de san ka ne ta in ta nɔfɛ wa nin y'a kelen sɔngɔ de ye e ko nin y'a kelen sɔngɔ de ye mɛ i kana ninnu lakaleya dɛ ninnu tɛ lakale ta ye ka d'a kan ninnu y'aw kan don juru la aw tɛ se ka bɔ bilen an bɛna deuxième génération de labɔ aw tɛ se ka bɔ bilen ko cogo di k'i ma ye u b'a fɔ ko an nana dɔrɔn ko u ka girigiri fɔlɔfɔlɔ bɛ k'a nɔfɛ bureau la k'a ka wari de déclarer a k'a ka wari déclarer parce que banko kun man ɲi bɛɛ dun b'a dɔn banko kun man ɲi donc a b'a ka wari déclarer e ma n'i ka wari déclarer dɔrɔn o ye donné i ka kokisɛri kɛ ka foro de kɔnɔ k'a ka sinsan da sɔgɔ i da la sa e tɛ se ka bɔ bilen o wari in kɔni o 100 tɛ se ka du banko kɔnɔ n'ale t'o kalama wa n'ale t'a ta dɔn ɲini o la o bɛ bɔ sira o sira fɛ restaurant tigi b'o la i ka ciden b'o la
hôtel balikona sebenekela mbogodigini o karamɔgɔ o ye polisi chef baw dɔgɔninw de ye quoi olu ye la sɔrɔ cogo min na e t'a ɲɛ dɔn n bɛna dɔɔnin ɲɛf'i ɲɛna o fana na an ka taa bani karamɔgɔ karamɔgɔ n'i y'a sɔrɔ dɔ ye k'e bilasira ko n'i nana i kana taa sanni kɛ i yɛrɛ bɛ taa sanni kɛ yɔrɔ min na dɔrɔn carte filɛ nin i tilen ka taa o fɛ i yɛrɛ n'u bɛ kuma i yɛrɛ bɛ anglais mɛn ou bien i bɛ français mɛn n'u bɛ kuma n'e nana e ti banque i ka wari déclarer wa parce que e tɛ fɛ i ka wari ka don u bolo kaso la n'i kɛra o jula tulo gɛlɛ ye sisan sa u bɛ kɛnɛ bila i ni denmisɛnninw cɛ n ka cɛngana minnu bɛ Bangkok i komi 84 chauffeurs cogo kɔni u bɛ kɛnɛ bila i ni denmisɛnninw cɛ de kana sigara fɛ karamɔgɔ o kuma n ko bala n ko fɔ ne de ko ma a ko n'i sera dɔ fɔ kan k'an karamɔgɔ dɔw bɛ yen k'ale ko ɲɛnamaya in ye kabako ye dɛ ne ko n ko bala n ko fana k'a y'a sɔrɔ n ko kabako belebele de don siga kisɛ kelen tara karamɔgɔ an sigilen ɲɛ bɛ min na o de bɛ ka f'i ɲɛna tan ne sɛbɛ lamɛn dɛ ne dɔgɔnin ne den n'i b'a lakale yɔrɔ min na sa lakale ko la sinon kɛlɛ bɛ bɔ ara a ye tɔɔrɔ min se mɔgɔw ma fanga ka bon kojugu n bɛna dɔɔnin ɲɛ f'i ɲɛna karamɔgɔ min fɛ ma kuma min na Bangkok de ye jamana in ɲɛnamaya kɔnɔ karamɔgɔw balo malo bɛ bɔ jamana min kɔnɔ o Bangkok de ko don Thailand capitale Bangkok de ko don fewu o Bangkok de ye jamana min ye papier dilan k'a di npogotigininw ma k'a fɔ ko n balimamuso i ka baarakɛta procès t'i ye yɛrɛ feere o papier b'a kun karamɔgɔ ni n'a bɛnna fan o fan ka cɛ polisikɛ kana ɲɛ minnu tigɛ ara dɛ sinon o b'a ta sɔrɔ a la i jɔlen ɲɛna bɛɛ ɲɛna i b'i ta la n bɛ n ta la i tɛ jamanaden ye ka tɛmɛ n kan kana n tɔɔrɔ karamɔgɔ npogotiginin ninnu u bɛ yaala ɲɔgɔn nɔfɛ fila nɛgɛnin b'u bolo ni maa min bɛ ka Abidjan kɛ komi denmisɛnninw bɛ sirasi nɛgɛnin min caron o ɲɔgɔnna b'u bolo a palanama don u b'o karon ka cɛ ko macaji karamɔgɔ sulen dɔ ka bila i la de o kuma e jɔn tɛ balokɛ la sa n'i ka kɔlɔsi ja ye wa n t'a dɔn i bɛ min kan ye dɛ ne kan t'o ma nka kɔlɔsi de tun b'i bolo i jɔlen ye balikɔ na o bɛ sin k'o jɔ e de ma ko Alhaji Machazi u yɛlɛ busɛ karamɔgɔ o y'a sɔrɔ e ye masaji ko in kibaruya mɛn ko n'a kɛra mɔgɔkɔrɔba la sa k'a bɛ sɛgɛn bɔ i la k'i ko komi denmisɛnnin n'i y'o mɛn cɛkɔrɔba o cɛkɔrɔba da baro la i ye kana sigi ara Bangkok cɛkɔrɔba jogojugu dɔ don a bɛ fɛ k'i mago sa de kana k'i baro kɛ ɲɔgɔn ye dɛ o tuma a bɛ nɛgɛ k'e kunda masaji ko in kan don dɔ la sa ko in bɛ n'e sɔrɔ o bɛɛ de ta baara o e tɛ masajikɛlaw wele wa k'u ka yɛlɛ u b'a fɔ ko room number so numéro n'i tɛ numéro dɔn u b'u ka kile bɔ k'a yir'i la i fana bɛ t'i ka da kile bɔ ka n'a yir'u la u bɛ numéro ye dɔrɔn u bɛna balikɔ na balikɔ nisi hôtel tigi wari sɔrɔ cogo de filɛ nin ye karamɔgɔ kana taa yɔrɔ jan sa a tɛ kuranɛ kɔnɔ a tɛ bibili kɔnɔ n ko balikɔ nisi milliardaire Bangkok a wari sɔrɔ cogo de filɛ nin ye kana taa yɔrɔ jan dɛ a tɛ kuranɛ kɔnɔ a tɛ bibili kɔnɔ ka d'a kan Bangkokkaw de tun b'u ka match tan arabu la nka u bɛna taa an ka mɔgɔw la cogo min na sisan f'u k'an ka mɔgɔw de don an n'u cɛ ka d'a kan u t'anw ka kan mɛn u tɛ se k'anw bagabaga kan wɛrɛ la an t'u ka kan mɛn donc an ka mɔgɔ minnu donna na olu bɛ bolo la sɔn de olu tɛ aw ta kɔni ye ka taa badenw kun ci ka na d'u ma dɔrɔn u b'a jɛnɛ ka ɲimi de sinon olu bɛ bolo la sɔn de donc kabi balikɔ na fɔlɔ balikɔ nisi ni npogotiginin ninnu u bɛ papier de da u ni ɲɔgɔn cɛ k'a signer a bɛna taa marché min tan jamanaden se de don an t'a dɔn min bɛ bɔ a kɔnɔ min mana bɔ a kɔnɔ n ta ye 20% ye n ta ye 25% ye n ta ye 30% ye n ta ye 10% ye papier de bɛ kɛ nin na fɔlɔ k'a signer yanni npogotigininw yɛrɛ ka yɛlɛ kama minnu yɛlɛ k'a ye k'u bɛna taa masaji k'i la dɛ marché tanna ka bɛ balikɔ nisi fɛ yen fɔlɔ karamɔgɔ ma yɛlɛ wa n'i ko k'i ko o bɛ bɛn a la n'i yɛrɛ ko i bɛ t'i ko u n'u ka sarbɛti jɛlen d'i ma i ma deli k'o ɲɔgɔnna sarbɛti jɛlen fɔlɔ i bɛ t'i sɛbɛ ko karamɔgɔ
o soro kono ga sarbeti jada duguma ki dawka karamgo ka boy ton fasa la fi sin fasa fi sin diga kono na bolim mi ma day kay babulo no be day kay ko be kadiro koy a fara chor ba ko akadide halna be digara ba fa ka kadaro karamgo tisro ki janwa ko nyana tamene idisila karamgo jara la ka ba ko te de akoni demjani mi ngogo muso ko te sebe ko wa kono ga sebe ko be wulila ko kana wele de oni bisi kumaro ni karamgo gindo ni dafa jama di silaw awo anin koro to bela jele ko kana wele de an fonon bebe jara la ka ba ka fa yoro la o nga ayo akore flani esa de nedde ne buramuso neddo wono aw ka nyama ka tulo datugo ni yoro na ko mba deli yere de few aw mi ga ni yoro en fon koro de nya fo balango fo ne chugo muna mi ga fon koro de te aw ngo bala no yi jawla karawo ngono yi jawla ibi fama doron bugo tigi kele bita do nyege na igi haga to afo chugo la mbramuso ngaga haga to afo chugo la bita kulushi de boko o langolon tan flare bito kono bito ka temete me jani kuna ya karawo fono ya do kuma na ki ka ja kuma woli la nyine no fe ha bara de wuli la sa ebe fama doro ibi resoro jarala ko ka bara la ibi kladro o ba fi mangache kuika $1,000 sara e ba ko faade bura you de cres $1,000 ibi dollar don ibi badi de do de ifa so wari dollar wa ko US money $1,000 want to pay me $1,000 etu yemino nge demisani unyelo jo rola iba do de ko mo ko wado karamo wali tunga ke gude inyongri le tunga ke ko mena nyongri le me balango fone salami e chugo mena ni rena ka kuma karamo ni tunga ke ngoni tunga ke etungu delika dodo bolo o de tumbi to sutura marché de wuli le fle karamo edusu mi kenya sawa nge dusu mi kenya o e ja ko ama fe na ko hagli be dusu kono o to dusu bolo ko giri ngata no karamo e bi tinyangi jo ko itasara kadaka ne yo chokoroba jugo ka iye ka koro bango ko olu nywana obi soro bari binani bari keme woro de dollar keme olu nywana obi soro kata shi chokoroba ko fe ki digirigi awo bari bi woro binani no demisanu na demo jo e mashiwo na ko $1,000 ko faade ten no na faade bera ijo e bina loje sisa obu ga telephone bo dro obi police wele ko chokoroba do binuka katla ka bango ko wala sara police girimba to na balikona beba do ni police ni girin don to anga ma koro fe be no beba do ko marché do wuli la kala bebe ni kundo bango ko sigi ba bebe ni yedo kala police ni girin mana doa ubina dro ka singa daile karaw ko to wasro skilese groupe balikona jiburo bebe complot lo bina daile te daile tar e be fa dro bino jo ni ka kiloti ba jole kuna yusa taw ko ka mo ganyini mimi ka kame ko kerke folo min na ngache on est police ou marché tanka bi bolo ko ni na folo 25% 50% marché bana pep karamo o bi magre ke yininga police numba foye kay balma ke yininga demseni mbogoti ni munun jolen fla korone ku ya wele de ka fo ku na jera ye ka fu nyogo yake ko amaso ku ka warsa o mana fe na siminga na dro erenye bi nyo na fu lo fi jole na ku digidigi finetre ni da fa bera ki loje e bi ku digi ki ku korto dro e sa ko ay ko na masama de ko ka daka police ga fa no ka daminga o to fi tremese asengoroma che galo je bane ngo police ke ba fi ko ka daminga ko tonye fi ko ne to no fe etna ge bina ge arabu ga nyefo jugo ya nusuru awo ajigin kuna ajigin ka police ke ba fi ko beche ko ga borala awye barada arabu kan na no nebo nya do eti dado ne mana eta don e ka maka onyi nga bane e ga kweti onyi nga ajago jugo o ga jamana yu kolala ngutu muna malini Senegal pasoru de samaro ko ngache ka tu jataila ni katla ka singano pasoru fili ko ka pasoru ta ka to ko so karam ko olu wando
k'i tɛ manamanakan dabila ba i ye kuma fɔlɔ min fɔ k'a fɔ k'i ma s'a ma n'an ye mansini kɛ k'a tɛse sisan k'a sɔrɔ a sera ɲɔgɔn ma o dɔrɔn o bɛ san 50 kaso de ta i ye Bangkok ye i ye nkalon tigɛ Bangkok finitigiw ɲɛna Bangkok sariya bɛ san 50 kaso de d'i ma o la fɔlɔ o ni denmisɛnninw ka o ni npogotigininw ka kirimu tɛ kelen ye o ni n sera ma cogo min na a sera ma cogo min na an ye ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na si t'anw ɲɛ sira la i ka nin kuma den kelen ni karamɔgɔ bɛɛ b'a ra o sɛ de mɔna o i bɛ sin k'i kɔfilɛ dɔrɔn i baden ninnu jɔlen de bɛ sin ka fɛ ayi kana siran sa Bangkok san 50 o bɛ bɛn an ka san 25 de ma kana siran dɛ an b'a négocier an b'a fɔ ka ta an b'i bɔ a ra karamɔgɔ nka a bɛna min yɔrɔ ma f'i ɲɛna n k'o fara a kan ko an b'i ka nafolo bɛɛ don a da fɛ i ka so ta ni kɔngɔ ta n'i m'e kɔlɔsi hali i ka denbaya bɛ étage minɛ i b'u jigin Bamako k'o feere k'o don a da fɛ n'i ma sɔn kaso ma kɔni wa karamɔgɔ n'i tulon kɛra i taatɔ de filɛ kaso la dɛ kɛnɛkisɛ jɛ ka Bangkok fo wura kaso bɛɛ b'a kalama karamɔgɔ ka bɔ fo procureur ka bureau kɔnɔ n ka cɛ n ko fo wura kaso bɛɛ bɛ nin kalama o de tɔgɔ ye ko commissariat Bangkok Bangkok kungo kɔnɔ mɔgɔw de nana fɔlɔ ka bɔ kungo kɔnɔ malo sɛnɛ yɔrɔ la ka na baarakɛdenya kɛ dugu kɔnɔ n ka cɛ o ma kalan tɛ tɔ ninnu yɛrɛ fana b'olu lajɛ ko lakalakatɔ dɔ tɔw tɛ sɔn baara ma olu bɛ sɔn olu de ma komi gardien ninnu ni hôtel baara ninnu olu de ye nin k'u lamaga arabudenw n'an ka cɛ k'u tɛgɛ da miliyari kan ka duguba kɔnɔ denw sigilen to tɛgɛrɛ fɔ la o ko k'an tɛ wuli k'a ɲɛɲini ko ninnu mana kɛ min kɔ o ye tiɲɛ de ye dɛ o ka sɔrɔ ka bɛɛ don dora Bangkok ka fana a kɛra sariya yɛrɛ fo ka taa se jamanatigi fɛ sa commissariat u ye baara da arabu bilen kan na karamɔgɔ n'a dɔw fɔra ɲɛna ɲuman ko don c'est à dire des milliards k'a minɛ i bolo su kelen karamɔgɔ e jigi bɛ jɔn ka Bangkok ala ma kɛ fɔlɔ b'a cɛ ka bɔ i kɔrɔ ne yɛrɛ jatigikɛ kɔni karamɔgɔ ko an bɛ fajiri la don o don yan nɔ ko ka tila k'a fɔ k'e sɔrɔla na tiɲɛ yɛrɛ la ko an da tora karamɔgɔ kan'i jigira tigɛ Bangkok sigi k'a dɔn nka kan'i tɔɔrɔ Bangkok sigi k'a de dɔn polisikɛ ta baara balikɔnisi ta baara npogotigininw ka fa baara e yɛrɛ bolola sɔ baara n ko fo minisiri fɛ bɛɛ ta bɛ na komi u b'a dɔn ɲɛnama tɛ anw ka fanfɛ mɔgɔw bolo n'u y'anw minɛ sisan a la u n'anw ka denmisɛnninw bɛ bɛn u b'i nɛgɛ k'i ka wari bɛɛ don a da fɛ n'i fana k'i b'i murutu u b'i kari kaso la yen nɔ nka cɛ fɔ n'i ka mɔgɔw ye wari bila ka taa u k'i falen Brésil kaso la den dɔw la Brésilien bɛna kaso la den minnu san mɔgɔ minnu ye si kaso kɛ ka t'u bila baara la u k'i falen o dɔ la ka t'i labɔ Brésil bɔcogo foyi t'i la i bɛ sa ye Bangkok don dɛ i bɛ l'américain den ye k'a ka passeport fara ka fili ye de ko I want to die here o b'a sɔrɔ u ye fa wuli o la l'américain n'a ka l'américain olu de bɛ fa wuli a la u ka sariya la k'a yir'i la an ka sariya ni maa ta tɛ kelen ye dɛ i ye nin kɛ anw fɛ yan an ka sariya b'a appliquer tan de wa i b'a sara n'i ma sɔn ma i bɛ t'i si kaso kɛ foli tɛ se anw ma n b'i balo anw de bɛ ka diɲɛ balo e kelen balo de tɛ k'a fɔ anw de bɛ ka diɲɛ fanba balo e kelen balo de t'anw bolo ko ba ye i bɛ balo kamalen i bɛ to tulonkɛ la nk'i taatɔ don bɛɛ ta baara bɛɛ ta de bɛ na karamɔgɔ i ka miliyari de taatɔ filɛ ka bɔ i bolo tulonkɛ la tɛ karamɔgɔ n ko cɛbakɔrɔ caman ka jagokun minɛ n'a bolo tan de Bangkok tɛrɛ bɛ se n'i y'a ye turabu kɔnɔ a ɲini k'a dɔn i b'a sɔrɔ min kan ne m'a fɔ n ko i yɛrɛ ko tɛ welewale t'an bolo dɛ nka karamɔgɔ ɲɛ nin ye de cɛbakɔrɔ caman de ta minɛ na taara Bangkok wa dɔɔni karamɔgɔ ka baro ma d'aw ma an taara yɔrɔ jan karamɔgɔ n'i b'a dɔn min ye ne fereke ko in na kosɛbɛ kosɛbɛ n ko y'an ka kira ba yɛrɛ de ye a k'an ka kira n ko karamɔgɔ ka bɛn ne ka ɲɛ yelen ma kira ko in ma ban dɛ ayi minnu bɛ ka faamu ka taa sira kan ne fana b'a ye n k'olu bɛ fili la kira ko ma ban kira b'an yɛrɛ fɛ yen karamɔgɔ n ko kira b'an yɛrɛ fɛ yen a ko han k'i kana sigara karamɔgɔ n ko alikadi terikɛ don kira b'an fɛ yen i kana sigara u tɛ farinya ka ɲininkali kɛ de sinon a bɛ ɲɛdɔn sisan kira b'an yɛrɛ fɛ yen karamɔgɔ ne tɛ taa ni ye yɔrɔ jan n bɛ dan ni ye soda la yan 84 dɔrɔn an ka cɛkɔrɔba bɛ k'u biri ka sɛnɛ kɛ ka taa kira min balo
an ka cɛkɔrɔba bɛ k'u biri ka sɛnɛ kɛ ka t'o di kira min ma k'a sago kɛ n'o ye jamana kɔnɔ 84 gɛlɛya binna Mali kan n'o ye jajugu ye diɲɛden dɔ de y'an hinɛ minɛ ka fɛn d'an ma n t'a sara cogo dɔn dɛ o kɔni ye fɛn d'an ma n t'a dɔn a bɔra diɲɛ kɔnɔ fan min na o tun ye kaba ye ka n'o di Mali ma 84 ne kɔrɔ bɛɛ b'a kalama kaba in n karamɔgɔ i tɛ min kalama kabako na n bɛn'o ɲɛ dɔ f'i ɲɛna bi i k'o ɲɛɲini n y'a kuma kun kɔrɔ ye sanfɛ n k'a bi komi 84 fɛnko chauffeur ko karamɔgɔ i miiri ko 1984 sɛfa bi yɛlɛma kuma min na ko mɔgɔ tun bɛ 5 sara coxeur ye Mali la pour que i ka se ka kɛ kira ka chauffeur ye wa n bɛna wari fana sɔrɔ cogo f'i ɲɛna hali ko gɛlɛn tɛ i b'a sara n'i ja ka farin dɔrɔn voyage fila i b'a sara i bɛ wari in ladon a tigi kun sur place jama de nana cɛ an ka cɛ fo ko taara Musa yɛrɛ dego sinon a daminɛna 84 de ka bɛn cɛkɔrɔba ka kaba donni de ma kira tun bɛ k'o kaba donni a ka mɔbiliw sara tun ka ca l'État bolo ka tɛmɛ Mali transporteur bɛɛ ta kan an ka kira min ko k'an n'a ye ɲanan don ɲɔgɔn fɛ o don 84 a ka remorque sara de tun ka ca ni bɛɛ ta ye karamɔgɔ chauffeur kungɛlɛn minnu nana don n ko chauffeur kungɛlɛn minnu nana don olu fana y'a ye n'u taara kira ka minɛn ta don an tɛ se k'i ɲininka foyi tɛ se k'i ɲininka o fana ni commerçant baw tora ka bɛn i bɛ minɛn min don an ye sara 8 i bɛ 5 d'olu ma o b'a sama ka na jigin f'i ka dépôt la foyi taara jama nana caya poche kɔnɔ ta nana dɔgɔya Musa ko k'a ɲɛ ye di Mali pétrole so ko négatif o douanier a ye na a ɲɛ ye di o ko minɛn fanba bɛ ka don n'i yɛrɛ fa de tɔgɔ ye dɛ ko kuma ko mobili joli b'a bolo k'u ye mobili dafɔ ko Musa y'i kun da tabali kan ko pa ko ne hakili la 2 ni 3 don ko ja ko ko jama ɲɛma k'e bɛ kɔbaya la o kora kosɛbɛ dɛ n ko karamɔgɔ n tɛ k'a f'i ye k'i ka da la dɛ nka n bɛ k'a f'i ye k'i ka wuli ka taa ɲɛɲini o 1984 o cɛkɔrɔba minnu y'o baara gɛlɛn kɛ kɔngɔ binna olu kan dɔ ka hinɛ olu la ka fɛn d'o ma o cɛkɔrɔbaw jigi ye maa min ye o fana maa in bɛ k'o fɛn doni sara de la ka na wa a ka sara de ka ca fana karamɔgɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko dɔw bɛ sɔmi kow fɛ joona dɔw fana sɔmina ka t'u ka mobili jamakulu san k'a fɔ cɛkɔrɔba denw ye an b'a bila a fa tɔgɔ la san kɔnɔ an bɛ nin sara ye n t'a dɔn ni cɛkɔrɔba yɛrɛ b'o yɔrɔ kalama denmisɛnninw fana caman ye o ko kɛ ka giriman sɔrɔ k'o bila u kun ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye jama nana caya a ko Musa yɛrɛ selen fil'a fa ma a ko n fa ko an t'a lajɛ an k'i ka mobiliw matriculé personnel dɔ sigi la o bɛ se ka dɔn ka bɔ mobili tɔw la cogo min na ko sinon ko jamanaden fanba bɛ ka minɛn ta ka na k'e t'a dɔn ne b'a dɔn a caman t'i ta ye commerçant ninnu ka ɲagami ka ca e t'a kalama n ko i fa ni commerçant de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo a ko Musa a ko n y'a dɔn a mɛnna i bɛ fɛ ka n kɛlɛ n y'a dɔn a mɛnna hali n ka remorque wariw sɔrɔ cogo 84 a gɛlɛyara i bolo n y'a dɔn i bɛ fɛ ka n kɛlɛ ka d'a kan sisan i bɛ fɛ ka na n kanuɲɔgɔn kɛlɛ n'i banna olu la i bɛ na ne yɛrɛ kɛlɛ o tɛ mɔgɔ minnu ka mobili bɛ ne tɔgɔ la i bɛ fɛ ka n'o de kɛlɛ Musa yɛrɛ t'o kalama ko mɔgɔ ka mobili b'ale tɔgɔ la ale bolo Musa y'i tɛgɛ da ko bɛɛ fɛ k'ale yɛrɛ bɔra ni ko in ye Musa ko non k'o tɛ ka d'a kan minɛn de bɛ ka don ka caya a ko Musa ko n b'i kɛlɛ karamɔgɔ a ma diya dɛ n ko a ma diya dɛ n ko Toma Sankara de ye Musa sutura u ye kɔbɔyi film min turu n'o ni ɲɔgɔn cɛ Toma de ye popularité di Musa ma sinon Musa tun bɛ bi 85 bɛɛ lajɛlen ɲɛna ayi karamɔgɔ a t'a dɔn k'a dɛsɛ ko bɛ yen koyi sen nata in de ye k'a fereke kojugu sinon a t'o dɔn fiyewu kana siga o la dɛ ngi kana siga o la Baba Moro tɛ sen tigɛ ni ko laban Musa tɛ sen tigɛ ni ko laban nka sen tɛ ɲa k'a fereke nka tere min sɛ e ka turabu in data dɛ n ko ne ye yɔrɔ dɔ y'a la e ka senkɔrɔma cɛ ko 7 na karamɔgɔ est ce que minɛ yɔrɔ b'a la k'a sama denmisɛnninw ma so ni minɛ yɔrɔ t'a la i yɛrɛ ka fɛ a ka dati boloko la manden dɔ fɔ k'an ka taa so karamɔgɔ ka d'a kan o ko min ma
k'u ka danbaga kumakan don karamɔgɔ ne ye kumakan ninnu ye cogo min na est-ce que bɛɛ b'a ye ka bɛn o ma ne ka yeta dɔ filɛ nin ye karamɔgɔ kana sira a la ngi kana siga a la a y'i ta yɔrɔ ye dɛ ngo a y'i ta yɔrɔ ye wa fana ye ka kunda yen de kan n'i y'a sɔrɔ ye don o don n'a y'i sɔrɔ ye don o don a b'a f'i ɲɛna ko ale ye tɛmɛ ko 70 kɛ k'a sɔrɔ i ma se yan nɔ a b'a bɔ ka hadisa yirila kana sigara so a b'a yɛrɛ dɔn dɛ ngo a b'a yɛrɛ dɔn a tɛ sɔn yɛrɛ fɔ de ma sɔn a b'a yɛrɛ dɔn kana sigara fɛ a b'a yɛrɛ dɔn karamɔgɔ ne ko a ye turabu da yana ka kɔrɔfɔ min yara karamɔgɔ ne t'o dɔn wa ne b'a dɔn ma min yara o de ye yeta yɛrɛ ye nka karamɔgɔ ne ka yeta fitinin filɛ ta jɛgɛ bɛ jira don a kumana dɛ a ma kuma da la nka a kumana dɔɔnin kɔnɔ quoi fimanya nin tɛ a ye saba tawra k'o yira kɛnɛ kan ka sɔrɔ a m'a fɔ a da la karamɔgɔ nka kelen f'i ɲɛna wolomasiri taba minnu nana a ye cɛbakɔrɔ fɔlɔ min bolo kɔrɔta fimantigi tɛ i m'a ye finya kɔnɔ ye n'i m'a ye finya kɔnɔ ye karamɔgɔ a ma donso wele ka taa donsongɔni fɔ a ka so k'i bolo da donsongɔni kuncɛ cɛmancɛ la donsongɔni ye jɔn ta ye anw ta tɛ karamɔgɔ i m'a ta yɔrɔ ye yen nɔ karamɔgɔ a ma manden donsow fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko in bɛ laban yɔrɔ min na ko jɔn ka taa yira tɔw la ko n yɛrɛ fana bɛ yen nɔ karamɔgɔ hali bi i m'a ta yɔrɔ ye karamɔgɔ e ka senkɔrɔma cɛ ta an ka lajɛ sinon ne kɔni b'a ye ko y'a ta yɔrɔ de ye a ka kɛ kojugu cɛkɔrɔba kɛko don n ko a ka kɛko cogo don cɛkɔrɔba kɛko don a ka teli a nɔ ka ɲi a ka teli a nɔ ka ɲi karamɔgɔ o y'a sɔrɔ commerçant ba caman bɔra gindow n'o ko kalama n ka cɛ Musa ko k'o bɛ dabila o de bɛ dabila ni Musa yɛrɛ ma gɛn ka bɔ yen nɔ fura t'a la u ye jijikɔrɔkɛlaw daminɛ ka jijikɔrɔkɛlaw daminɛ a nana laban min na bɛɛ b'a dɔn n ko bɛɛ b'a ɲɛ dɔn a ko Musa Mare ko ne ko i tun man ka n den ni n dɔgɔnin de wele k'i bɛ kangari da ye o ye diinɛ kɔnɔko de i b'o to ne de ma i bɛ jamana de mara nka ne de bɛ fɛn min bɛ e ni ne yɛrɛ ni jamana bɛɛ mara o tɔgɔ ye diinɛ ne de y'o ɲɛmɔgɔ ye jamana in kɔnɔ o tuma e bɛ nin wele k'a lasigi k'a ladi mun na siɲɛ filanan ni Musa yɛrɛ sina k'a minɛ k'a don kaso la o tɛ taji kɛlɛ ye tasuma na k'i bɛ fɛ k'o f'a ye kɛlɛ de wulilen filɛ ka jɔ a ma ka Musa la dɛ nka ma ka Musa la k'a ko bilemantigiw ma k'a tɛna bɔ n ye joona olu ko cɛkɔrɔba k'i sigi yen fɛ fɔlɔ k'anw ci ka ca ko kɔni a b'aw ɲɛna k'aw de ye ko kɛ k'a tɛ ɲɔgɔn ɲininka a ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna a b'a ɲɛna k'a de ye ko kɛ aw bɛ Birisi dɔn wa n ko ne ka lamɔmuso den don ni Birisi tun ma sɔn a tun bɛ Bamakɔ bɛɛ kɛ fu ye a tɛgɛ bɛ d'a kan tɛ manamanakan dabila kana to n ka dɔw ka tɛmɛ n'a ma se yan dɛ karamɔgɔw sera ye n ko sera ye an tɛ sen ta o se cogo dɔn dɛ ko an k'an kɔrɔkɛ ma k'a ka sabali ko an k'a ka sabali ko an ka mɛn ko daga falen don hali bi ale ni pani ɲɛ kelen b'a bolo kana a bɛ fɛ ka na mun tiɲɛni dilan ka taa k'o to bɔnnaw bolo tugun ko a ma i ka ko a ka sabali ko an y'a ye tile kɔnɔ an tɛ fɛ ka bɔ an n'an dɔgɔninw cɛ ko a ka sabali karamɔgɔ Musa bɔra ye o ko kelen bɛ sen na bigitigiw nana an sigi an dala k'a da tulu la k'a da jaba la bancogo de b'a la fali sɔminen dira o b'o dunni de dabila n ka cɛ o bɛɛ b'a ka haraba n ka cɛ ko bɛɛ nana ɲagami sa doyenya ka di ni minisiriya ye pa an ka quartier kɔnɔ n'i ye mobili da kelen min ka b'a bolo dɔrɔn n'an y'a ɲɛɲini k'o bɛ doyen na pa doyenya ka di koyi karamɔgɔ bɛɛ de sɔminen bɛ fɛn in na bɛɛ bɛ haraba la sa i b'a fɔra ko Ibrahima ka jardin kɔnɔna kɔni ko a cɛw tɛ teliya musow tɛ ba ko ma dunanw ja tun ka farin Ibrahima ka jardin kɔnɔna bɛɛ bɛ boli la i ka fan girigara karamɔgɔ b'o boli la tuma min na girigara k'a fɔ b'o boli la tuma min na ɲɔgɔn nɔfɛ girigara jamana kɔnɔ k'o nana koron ayiwa
Aye ministère nun datugu no ye mugadamu ye anyo luka ministère datugu anyere ya mbolo do boro kono ko bolo de be bo hera de la karamo bo mandi de hote bo hera la ngo bo mandi awo aye ni tato ya kala o koni no fe koni nafulo kana sigara siginto abata sarela kana sigara ay mo kene kelen yirele ko loja ani hamadu ngaba kamachi uye masimise nin chamanta ngu ye machimise nin chamanta abisoro tla ko nyana kabo karafiga mandrasa karamo ne alama mo sara watila fo kana se marché ministre gawni dibite gawma uye chamanta nyon fe nga saraba chera do muna ko hamadu ngaba ba ya tidulo do hamadu ngaba ba ko ma ko ni ndira ale mai ko mi wurdi dira chaka mar tijani ma to muna arabu yele ndi anta do bolo ni bolo e kira ko faade mina wulina franci war bo franci ka di libane blakoro ma ko ta war di mai be fana hibna trombe e ma soro ne franci donga tane ko ngone fa bu fe te mana kanda blanda le kana nga wari ako habada o yadda tulula ka daje bara alabana mina be bayo o kama hamadu nga baba e bikile ndoro ni do ala senna ma mi mbo chugo kadaka na tin ma ba wela e ma ni wela ko hamadu nga baba yi panale kamande ayi panale fa kamande o kama hamadu nga baba e chew bo senna ka mune ma korora fa ama to ko fo ama fa to ko fo mo hamadu nga baba fono nga teline fa so de do ka tele no kai ngwanye ni famu o kuma yayira nyena sisa ki bise ka baraka ka soro kreate e madam na fole tanyedo ni mi simbara na mi ke kunji shuni dafara suye ka fa mako e bi klongelo e tanyedo e bulu gombal mbulla kata arabu ka du konon tara urode on lo jago de be hamadu ngaba ba relation ka korono ya ka grino ye hanna fa ka bono ye e be kule jela mina arabu be ke fato ngo hamadu ngaba ba ka marché giro ne yini ga duma e te sotelma fere jogo do ngo kira be ka marché gelo de yini ga duma e bi ne suma kira mane arabu ye e ta sido e klunga bana bi soro ye abin nansara donga teme ka sa ale be Maroc be autant de boulot ngache ego mi Saudi abu boulot ko mna ngabe nansara donga teme e kasa ibna nansara ko kuma de faywa o kama ya double matila ako sen na ko mna ndi de double ma mi yele la de net tabe teme avion de kono kana dia fonga so ya no ibai nyena marché ka chamali ngono e korotoro amake ko fole kambe ka toti hamata mne be yana ku ka teletono yoro endatu ka bene kram ko ka foma setigi nyedigi kwa keita kamiga torotla kwamiga jugumantla amiga nyumantla ko man nga kama ko dore tambulo ni nte bere ka buli ka birbiri kram ko tiga ngurula kuma bateba ngo karamo ka bene ka yelima au nofe aw ka turabu jensele nofe karamo kele sira kunje yoro la koy be ka fo tare awo kele sira kunje yoro la kadaka hamadu nga baba e minge nya voyena neta ndo a detail barade nga ayta menga in la meka la banga makira tokofo amakira fa tokofo mali kono ni ma be se ka mali dine ko kuma fo ka teme kira la ibo fo chugumina akabo ko nyefa yana ba mali karamo otiseo kabo yorola onye kodo somsoro ayira la jama yini nawdela ka fo miseka jama labo hal ne kira sendara fa sendara no doni zoro haya bembulo karamo atinta nyedo de na tinya nyedo atinti jojo de na kwa aleta don de kwa ngo aleta don ni ya suma ale ka ko fe minete o bare tabulu ko ina senna wa o de ante mesiraide ngode ante mesiraide dogo ni kono na nyebe yoro kilini la ni ante mesiraide kadaka alebe mi nyedo ko sobe alebe mi famo ko sobe alebe se ka haya o jiginga be mi ma ko sobe o tinye bere wuju ko ni bere verte ko de ko ma ambe bo nyedo ko mna karamo ko senna bere nchera ma ko jugo senna bere nchera ma wa te senna maimbe do o ko kele meka kono na fili ko sobe abi bawla kuma karamo ay kurad langata sono dota bulo senna kana sigaro few foi ta bulo senna atabana de pew
nga bi se hamadu nga baba la de o fana sigatena maliko konna ne ka yeli la atasira dana nga bi se hamadu nga baba fana na cede kana sigara muso kana sigara ne hamadu nga baba me ke chugo da aboke kunchi shuni da fara suye benyana ayi kufa no te nyowo ya bada ya ka gale no te sigi tabali ka bada otado wigi tulunga la otado ko ka 84 chauffeur ni ngasa ngwa to duwani na bobo boda la duwani na duwanya ke o dem ni ja farnya kibi aka chauffeur ni nga abi jole to droka den wele takabin na droka den wele kamalo obi so gochi droka musa yere de gochi direct iga dem sonu nga mobile do mene jon ta do ato nyini mo ko wara de kamina mba ko na ato nyini windo o doni kana mali papu bela jele ku ka che fanyina minga mobile tunga chana tai ko cheki bulo ko taki to fanyina misigi le dugumina ko fanye so na ye bedi traure ka to ko so kemene biduru ni doni le tumbo bulo karamo kono nonde na onye kele nuyu ka balema sira boli damene kuma karamo sira ne ngono ya boli damene kuma sira ngu ya boko foloke o de use chemo mo ka chehoro do itubura karamo ma fina ngo ya soro ke gata nyeini nyafo balango fonina ngoni mame maso wuli ga nyeini kude da kala yu ga kude ta dlaka ba uli alkadi bi nyoanyi do kun shi kele ka chide na bi nyonyi nga ko jomiti bolo da baba muro ka cheta kono kalo woro chekele masoro kurane digi de chema farnya ngo chema farnya uyera de sara che woro to fo alikadi ka soro ka wuli ka relation ni ka bara kira ba ko ni ay benasre mbode sefe ko na benasre fe chemo ko benin je fenta ambulo dakru ya kele ni chemo ko do gasira aya mode di kadaka ko mode nya kanu chekoro ko ngelen tisega do ko faga wasolo nga che saba franka o kata ken siri ko wasolo nga che saba fara chemo ko chekoro ba yo ka soro ka ibu ya mo tanna ni munu bulo da muro ka mana sama fo yana ku che tanna ni bet mi president joro la ngalon ndede che ta anen nani fiye be chekoro nuna musa blara de kaga chekoro mine kadaga chekoro dona kibura chugomna bebo nyedo chekoro ya ka mission conclure aka boara kama musa eteke kara asena ngolo sara tawdeni akoko ale tise ka sujuru bi kwa ala nyetu ka be muma nunu yu kale femina ale ku tale janfa musa katla kan kale la akoko aye ngo musa te chekoro nene tinyi ngo itmi ya fa musa te ablala la de etanyedo e mo gene gena ki do ki bura ka be muro bulo minende makika preza bana o mission de tulo haya masoro bulo mi misego de kumbe uruane masoro bulo mi ngo abisegi jo odenye uka jino sirana odenye ko chem misego ke otara komotiki mode ne wele chemo ba yo mode de wele kana blala aya ka mission dafa mali ngone ko ngwa sena ngolo saraki dali cheboro ba yo cheboro ni dimitara da nga musa not ntede ayi musa blala la watake kundo ngo musa blala la watake kundo ekramo ita dogo biman numblo tala ngita dogo biman numblo tala nunun ta doku dese ko be no fuka sona ngaska ngabaro abike chugodi abifo chugodi abifo kuma jmena yoro jmena karamo kabe jontilema o kasafo ko lo yedro o mena andala de ngu mena andala anu ko nata yoro ja anga damande anno awo tomotabe surala o ngo tomotabe surala mandendu gukulo kaya koni awo tere mese kote akoni mine yoro ma soronna defo kono nado karamogo ka kenedo ka kene kantigi fu sabu manna na va sampedo turuba koni awo bamange ke ga foli minesa nga soron karamogo la karamogo gindo fo sanfe momo ko bela jele foli do kambulo fula banko kama kuma ka be doni ma ama kuma ka be yele ma an kuma na ka be ma ko lu de bianno nanye minchi olu bise ka kala ko ni kala ta ma soro mina o ka dasi bulo ko la ko saba de na ngata ko
kongo ka karamɔgɔ jansa bi k'a sɔrɔ jansalenw de cɛra kono ko ka jara ko bamankɛ y'i da dan kunbɛ ani sira kunbɛ cɛ ko do bile jiɲɛ ko a sebali tɛ ko a na ɲɛ ko an b'a ko an bɛ ka ji bɔ a ye ka bɛnbaw taara ye o ma kan ka taa n'an bɛ ka taa don dɔ an bɛɛ bɛna se ka kɛlɛ jana la ko n'an ko kɛlɛ ko ne ko ko n kan bɛ nin de ma nbamuru in ta tɛ marifa in ta tɛ walima dɔgɔyali la ka sɔrɔ k'u ka marifa ta k'o da i kama na ne kan t'o ma ne kan bɛ nin de ma u ka bɔ an ka nin de ɲɛfɔ u ye min kɛ u k'a dɔn k'an b'a kalama karamɔgɔ kɛlɛ bɛ nin na ne ko wɔyɔ bɛ nin na ko n'an sera fɔcogo la karamɔgɔw ka latile ni minɛ ta ma sɔrɔ min na karamɔgɔ ko tɛ a kana tɛmɛ n'a ye fiyewu a kana di denmisɛnninw ma dɛ a dasi bolo ko la a ka saba dɛnɛ na an ka taa mandenka dama don dɔ tɛ taa yɔrɔ la ka dɔ to ka kɛlɛ jana la